jeli fo ka bela jeli wala nyuma no iba fo ne la darasigi ni wati nunu mana se ka ba amedo ni gafo ye kelingele munu na sebena na zarakana kalimu karamo dabaji karamo olu kelinga nobla nomi nabe na zarakana musu kundigi balide o kaka ame soro ka bola doni kata kabla an yɛrɛ ka to dunkana bamananga cɛni a jeli yasa malikono maliko ka kunafoni akana kɛ maasi dingile nigilai o siratigɛ de la an bɛ yani no an y'a fɔ ni ye tɛnɛ ka taa bila jumala ni y'o baara ye kanuba ni lɛnba ni dɛmɛba ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo an bɛ yaba ayiwa ko ni nu u b'ale wele mun na laɛrɛ ni k'a fɔ ni waati in na fo ka taa se ange bleu ni ale b'a an ta fɔ faransi k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni waati in na maa kelen kelen o kelen ni olu bɛ sɔrɔ anw na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an tɛna ni kuma caya bi sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye soir de Bamako ye u ka bɔli bɛ bɔko 5910 ani filala ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko ni buru kɔni mankan bɔra ayiwa min ye file ale kɔni a bɛ ale mankan bɛ da min bɛ tali kɛ cadre d'échange des partis regroupement politique i b'a ye an bɛ waati min na o kɔni ye sigi labɛn sigi min kɔnɔna la i b'a ye min bɛ tali kɛ kuma caman na olu yɛrɛ kɔni fɔra an b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye sen fɛ ni a bɛ fɔ min ma min bɛ tali kɛ émission na ni émission min n'a bɛ f'o ma ko grand dialogue n'a bɛ kɛ studio tamani yɛrɛ kɔni sanfɛ ayiwa maa damadɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan dɔw bɛ tali kɛ min ye ISR ye a maa ɲɛma fo ka taa se cadre d'échange ma ale ni association des jeunes pour les citoyens fo ka taa se min ye maa caman wɛrɛ ma ani min ye maa caman wɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan maa min n'a bɛna an da don a ka kuma la Amadu Aya ni ale yɛrɛ ye CODEM ale o maa don fo ka taa se cadre d'échange o yɛrɛ kɔni kuma lasela don a kɔni ye min ye a ka sigana kuma ka se ka o fɔ k'o yira min bɛ tali kɛ kalafili min n'a kan ka labɛn ka bɛn ni san 2024 ye e ko ale sigalen t'a la halisa wa a ko kalafili min bɛna kɛ e ko hali n'o y'a sɔrɔ a bɛna kɛ kalafili ale ma da la k'a fɔ ni kalafili kɔni a bɛna kɛ kalafili jɛlen ye ayiwa k'a fɔ ko kalafili bɛna kɛ kalafili tilennen fana ye o kɔni o fana balilenba de kɔni bɛ ale la nka fo ka hakili lajigin kɛ n'i y'a ye bi an bɛ nin waati yɛrɛ kɔni kɔnɔ fo jamana ɲɛmaaw u k'a dɔn k'a fɔ bɛn de kɔni kɛra ayiwa min b'a to an bɛ se ka bila nin waati ninnu kɔnɔ cogoya min na o kama ale yɛrɛ kɔni dalen b'a la kalafili kɔni bɛ se ka labɛn kalafili min ni malidenw yɛrɛ kɔni bɛna sɔn a ma nka k'a fɔ ko a bɛna kɛ kalafili ye min ye kalafili jɛlen ye ale sigalen b'o la a bɛ kɛ kalafili kɔni ye mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka anw bɔ cɛmancɛla fanga kɔnɔ min ye bɛjɛ fanga ye ka an bila ayiwa o gun ka cogoya min na ale dalen b'o la nka min ye k'a fɔ ko jɛlen kalafili sigalen tɛ kalafili namara tɛ kalafili min na ayiwa o kɔni o sigana yɔrɔ caman b'ale la bari ka d'a kan a bɛna yira k'a fɔ n'i y'an ka jamana yɛrɛ kɔni ta basigi baliya min yɛrɛ kɔni bɛ o tɛ se k'a to kalafili baara ninnu ka labɛn jamana fantan ani naani yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na nka hali n'o o y'a sɔrɔ o kɔni bɛ yen nin nɔ ale kɔni dalen kɔni b'a la kuma caman kɔni bɛ ka fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa Mali cakɛdaw olu bɛ se ka segin cogoya min na ka taa anw ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na bari kalafili kɔni baaraw olu tɛ se ka don fiyewu ni olu yɛrɛ kɔni ma ɲɛnabɔ maa wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni ale ye ESR ɲɛmaa ye Nuhu Togo ayiwa kɔni ye an bɛ waati min na ale ko k'an ka taa kalafili la dɔrɔn kalafili min ni a bɛ laban ka se ka an don bɛjɛ jɛmu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ k'a ma kɛ kalafili kɔni jɛlenba ye nka a ka kɛ kalafili ye ayiwa malidenw taara kalafili min na danaya ba hali n'o ma sɔrɔ a la ayiwa a ka kɛ kalafili min ni malidenw yɛrɛ bɛ bɔ ka t'u ka kalara kɔni fili ayiwa i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa Nuhu Togo ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka fɛla an ka taa kalafili la kalafili min n'a bɛ se ka kɛ kalafili jijɔlen malidenw b'u yɛrɛ sɔrɔ kalafili min yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ kɔni na nka nin bɛɛ la kuma bɛ tali kɛ min na ayiwa an ka taa kalafili la o an kana taa o min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ o de ye ka kalafili labɛn kalafili min n'a bɛ bɛn malidenw yɛrɛ kɔni a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma jɛkulu min bɛ nin nɔ n'an y'a fɔ ko association des jeunes pour la citoyenneté activer la démocratie ayiwa i b'a ye olu ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ baara ɲɛbila baara minnu n'o olu kɛra kalafili ɲɔgɔn yanni kalafili yɛrɛ kɔni cɛ n'o bɛ tali kɛ ɛji baara la ale ni min ye kalafili sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ ka se ka taa olu jateminɛ majɛ minnu ni fiɲɛ minnu bɛ yen nɔ
k'olu labɛn cogoya min na olu dala bɛ se ka kile yasa ka sɔrɔ ka kalafiliw kɛ a yira k'a fɔ san 2021 na min ye sifinaka maa 7,700 ani 20 olu de kɔni si yɛrɛ kɔni bɛna se n'o ye kalafili ye nka olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ kan ka se ka don n'o ye kalata sɛbɛn yɛrɛ kɔni na jɛkulu min fana bɛ n'a bɛ tali kɛ AG4 la ayiwa i b'a ye na komi an y'a fɔ cogoya min na association des jeunes olu y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na AG kan ka baara min kɛ ni a bɛ tali kɛ jateminɛ baaraw la ni o ye ka se ka kalafili sɛbɛnw ni kalafili lisiw tɔgɔw bɛ kɛ minnu kan minnu n'o olu yɛrɛ bɛ taa kalafili yaasa o baara minnu kun kan ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na bi an bɛ waati min na fɛɛrɛ foyi ma tigɛ o la bari fɔ o baarakɛda ninnu ka ye jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ ka kalafili baara ninnu olu kɔni ka se ka olu labɛn olu bɛ se ka kɛ cogoya min na kalafili labɛnnen min n'a bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛla ye ayiwa o de kɔni ye laɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye mun bɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ se ka bɔ camancɛla fanga in kɔnɔ cogoya min na ka don bɛɛ jɛmu kɔnɔna la fasiri a sɛbɛnba o ye halisa an bɛ to sɔrɔ de Bamako kɔnɔ ayiwa Umaru Ongoiba ale tɛgɛnɔ bɛ yen nɔ halisa min bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na ka bɛn ni banbaaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye i bɛna ye k'a fɔ jamana an ka baarakɛda min bɛ ni olu bɛ kunnafoni ɲini dogo baaraw la n'a bɛ fɔ minnu ma ko sécurité d'État n'o olu ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ ayiwa jamana ka lakana ka sabati ayiwa o wulikajɔ bɛnnen b'o yɛrɛ kɔni ma e ko an bɛ waati min na fɛɛrɛ man ka tigɛ wa fɛɛrɛ min n'a bɛ tali kɛ maa minnu b'u dogo ka se ka wari di banbaaci ninnu ma ninnu b'a to u bɛ se ka fɛn jugu kɛlɛkɛminɛnw k'olu san ka bingali walew ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ misali suruma a taara jɔn ta kan min ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye Thaïlandais don ni ale yɛrɛ kɔni tacɔyi kɛra ale la n'a bɛ fɔ ko otage Mali yɛrɛ kɔni na ka bɛn ni kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen bi an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔkɛ a kɔni a kanabila min yɛrɛ kɔni kɛra an ka ladɔnniya kɛ k'a fɔ a minɛra kɛnparana yɛrɛ kɔni mara la septembre kalo yɛrɛ kɔni waati la nka wari min sarala o de bɛ t'i jɔ min ye euro wari 152 777 n'o o bɛ taa franc CFA min n'o ye anw yɛrɛ ka dunta ye ayiwa dun wari ye o bɛ t'i jɔ fo 100 000 ɲɔgɔnna si la anw fɛ yen nɔ nin wari in o de kɔni dira min ye banbaaciw yɛrɛ kɔni ma yaasa ni dɔgɔtɔrɔkɛ ale kɔni kaana bɛ se ka labila cogoya min na nka nin kɔni nin bɛ fɔ waati min na nimisa ni kamana gan o yɛrɛ de kɔni a fɔra ka bɛn n'o ye bari ka d'a kan Mali finitigilakaw olu bɛ wuli ka jɔ min na min b'a to banbaaci wale o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na e ko nin to o don galama la wa n'a fɔra ko ni maa kofɔlen ka bilali la o bɛ na ni wari mugu in de ta sisan ka se ka o di banbaaciw ma o wari mugu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ta k'a d'u ma a yira k'a fɔ nin kelen tɛ nka an bɛ na ni misali wɛrɛ ye min n'a kɛra san 2020 na i b'a ye miliyɔn caman de kɔni bɔra tuguni ka di banbaaciw ma ni o kɛra sababu ye ala ka hinɛ la Sumayila Sise fo ka taa se Sophie Petronɛ olu yɛrɛ kɔni lakana bilala cogoya min na minnu n'o olu tun bɛ Yadi Agali yɛrɛ kɔni ka maaw yɛrɛ kɔni bolo nka an bɛna ye wari min n'a bɛ di banbaaciw ninnu ma o de bɛna kɛ sababu ye u b'a to u ka kɛlɛkɛcɛw ka se ka olu sara ka kɛ sababu ye tuguni maa kura min n'u b'a fɛ ka olu fara u ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ fɛnɛ kan a bɛna kɛ sababu ye tuguni hali kɛlɛkɛminɛnw kuma dɔ la u bɛ se ka o san u yɛrɛ ye yaasa ka se ka kɛlɛ ninnu ko olu yakubaya cogoya min na magoɲafɛnw u bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ san nka n'i y'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen banbaaci ninnu u bɛ balo nin n'a ɲɔgɔnnasiw de la min b'a to olu la ni o dɔ ye tacoyi ye k'o kɛ maaw la n'a bɛ fɔ minnu ma otage walima kidnapping fo ka taa se min ye feere jugu dɔrɔgu ale ni maramafɛn jugu wɛrɛw kɔni feereli nin baara ninnu de bɛ kɛla dogodogo la banbaaci ninnu fɛ e ko jɔn de bɛna bɔ ni fɛɛrɛ ninnu kalama Mali finitigilakaw ni o ye sécurité d'État ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la e ko u bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na wa yaasa ka se ka nin bali anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na nka kunnafoni b'a jira k'a fɔ min ye maa ninnu ye ayiwa dɔ kɔni bɛ se ka i yɛrɛ k'u dɔ ye ka se ka don u ka tɔn yɛrɛ kɔni na cogoya min na yaasa kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka o sɔrɔ cogoya min na ayiwa yaasa banbaaci wale fɛnɛ bɛ se ka ban cogoya min na an ka jamana kan bari min bɛ tali kɛ kɛlɛ taa sira la an y'a kɛ k'a kɛ e ko kɛlɛ dɔrɔn kɔni bɛna ban wa ka sɔrɔ fɛn ju bɛ yɔrɔ min na ni o yɛrɛ ma dɔn ko o bɔgɔti e ko a ko a na ban wa nka i b'a ye waati yɛrɛ kɔni tɛmɛnen na jamana ɲɛmaaw olu ye baara kɛ minnu kɛra jateminɛ baaraw ye baaraba minnu ni o bɛ tali kɛ ayiwa wari
latiɲɛni ani wari donnen sira jugu fɛ yasa ka se ka olu kɛlɛ cogoya min na ka bɔ anw ka jamana kan nka bi an bɛ waati min na a tɔ tora banbaciw olu bɛ wari sɔrɔ cogoya min na ani minnu bɛ wari di olu ma ka se ka olu kɔda fiɲɛ la walima k'u kɔda dɛnɛ la an kɔni an b'o kɛnɛ de kan sisan nɔ fasiri sɛbɛnba o de ye Umaru Angoyiba Alisa ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la an bɛ to Alisa Soir de Bamako kelen o kɔnɔna la fasiri min ni a sɛbɛnna ayiwa Yusuf Konate ale bɛ taa n'an ye Menaka e ko an ka taa a laban a tɛ boli ye wa Menaka i bɛna ye bi i b'a ye gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min a bɛ fɔ min ma ko journée ville morte ni o ye ayiwa baara den kelen butigi tɛ dayɛlɛ maa tɛ taa sugu la ayiwa foyi den kelen bɛɛ bɛ t'i sigiyɔrɔ ni dayɔrɔ la ayiwa dugu k'a kɛ i na komi ayiwa banni de kɔni kɛra yen nɔ ka jisuma bɔn dugu kan a bɛ fɔ de ma ville morte o min ni o kɔni o laɲinina n'o ye Menakakaw yɛrɛ kɔni fɛ i bɛna ye k'a fɔ yan'an ka don kuma yɛrɛ kɔni na ayiwa kun ye mun ye u ka dusumakasi ka se ka o yira cogoya min na gɛlɛya min n'a bɛ Menaka yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ tali kɛ nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ la a fɔra min ye kunnafoni di siraw fɛ ayiwa a fɔra min ye sigiw fɛnɛ la minnu labɛnna Menaka dugu yɛrɛ kɔnɔ a don yɛrɛ kɔni fɛ nin don kofɔlen ayiwa ni o bɛ tali kɛ journée ville morte la a ko a bɛ don ka bɛn ni sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 waati yɛrɛ kɔni ye ayiwa maa si den kelen kana butigi dayɛlɛ foyi a tɛ bila minɛn tɛ ta ka bila minɛn kɔnɔ bɛɛ ka to i sigiyɔrɔ ni dayɔrɔ la nka i bɛna ye ni laɲini min kɔni kɛra e ko a ma bato maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ a batobaliya e ko o tɛna ni kɔlɔlɔ ye wa kɔlɔlɔ min n'a bɛ kɛ sababu ye laɲini min b'u la o tɛna se ka sabati maliden minnu bɛ yen nɔ u kan ka siniɲɛsigi ka se ka o siniɲɛsigi ka se ka o minɛ wa ayiwa ni a bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na ji fo ka taa se kuran ma o ko gɛlɛya de bɛ n'o ye Menaka dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ji ni kuran o de kelen bɛ gɛlɛya juguba yɛrɛ ye ni hakilila jiginna min bɛ tali kɛ Jema mara la wulikajɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na bari ka d'a kan o gɛlɛya kelen de tun bɛ yen ni jiko ni kuranko kɛra gɛlɛya ye o de y'a to ayiwa Jemakaw olu ye sira yɛrɛ kɔni tigɛ maa tɛ taa Kayi kuma tɛ min ye jamana donda yɛrɛ ma fo ka na se Bamako ma taa ni ka segin ka se ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya cogoya min na bari ka d'a kan ji yɛrɛ kɔni tɛ yen i b'a ye ni wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra ni o ye Jemakaw fɛ ayiwa a kun fana ye ka se ka u ka dusumakasi ka se ka o de yira bari ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni hakili la ko jamana kɔni o de kɔni ɲinɛnen bɛ olu kɔ o kelen min kɛra Jema an ɲɛmɔ o ɲɔgɔnnasi kelen de la Menaka yɛrɛ kɔni mara yɛrɛ kɔni kan a kelen bɛ jigilatigɛba de ye ka ɲɛsin n'o ye Menaka ayiwa jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛla la ayiwa o de kama a ɲininen bɛ jamana fɛ an bɛ waati min na u ka se ka wulikajɔ ni baara telimanw bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to kuranko ani jiko min n'o o gɛlɛya bɛ Menaka bi ayiwa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na yani a ka jamana yɛrɛ kɔni ayiwa kan na mini masiri sɛbɛnba ye Yusuf Konate Alisa ka to min ye Soir de Bamako kɔnɔna la Laya Jara ale ka fasiri do bi min bɛ tali kɛ dunan minnu ni olu bɛ Guinée équatoriale jamana yɛrɛ kɔni kan an bɛ waati min na u ye weleweleda kan yɛrɛ kɔni k'a da Guinée jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye kumakan di ayiwa kalikan don k'a fɔ teliyala maa o maa ni e de b'a fɛ ka to Guinée équatoriale jamana yɛrɛ kɔni kan e ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ papier min n'a bɛ fɔ o ma ko ayiwa carte de séjour o tɛ cɛ o cɛ bolo a tɛ muso o muso bolo ayiwa olu kɔni bɛna min ye ka se ka e gɛn ka b'u ka jamana kan bi an bɛna ye k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na nin baara min ni a laɲinina Guinée équatoriale jamana fɛ bari a kelen bɛ gɛlɛyaba ye dunanw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnen na malidenw o de kama u ye bataki kɛ bataki min n'u bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'olu wele fɛɛrɛ min ni hakilina min n'u olu bɛ se k'o tigɛ cogoya min na yaasa olu bɛ se ka kisi ni gɛlɛya ma tiɲɛ don maliden caman kɔni bɛ yen nɔ minnu n'o olu tɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔ bari ka d'a kan u taara taa cogoya min na n'o ye dugumasiraw fɛ ayiwa e dun tɛ se ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'i to o sira kɔni kan o kama Guinée Bissau jamana kɔni falen bɛ dunanw na bari ka d'a kan jamana in a sɔrɔ sira o y'a sababu ye ayiwa maa dɔw
fene kun be olu kun ka laɲini ye ka se ka taa n'o ye nanzara jamanaw kan nka olu minnu n'o olu ma sira sɔrɔ senw surunyara o caman yɛrɛ fɛnɛ kɔni danna Guinée équatoriale bi an bɛ waati min na au conseil des Maliens de l'extérieur ayiwa Guinée jamana kan olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ kɔni to olu bolo min bɛ se k'a to malidenw yɛrɛ kɔni ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na bari n'i taara Guinée Bissau yɛrɛ i b'a ye duguba 2 de bɛ yen malidenw yɛrɛ ka ca yen de ko cogoya min na n'a bɛ fɔ min ma Bata ale ni Malabo ayiwa u y'a laɲini jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ komi bi Maliens de l'extérieur kɔni olu dɛsɛra ayiwa u y'a ɲini jamana yɛrɛ ɲɛmaa fɛ u k'u ɲɛ don a la min bɛ se k'a to olu yɛrɛ bɛ se ka ayiwa fɛɛrɛ ɲumanw sɔrɔ u ka baro la cogoya min na hali min ye sɛbɛn min tali ye kuma dɔw la n'i ko k'i bɛ sɛbɛn in yɛrɛ sɔngɔ fɔ maa kelen ta a bɛ t'i jɔ fɔ 1000 kɔ de don 500 kɔ walima 280 kɔ bari sɛbɛnw tɛ kelen ye maa min n'a kun bɛ e bolo ka kɔrɔ ni e bɛna kura ta e ta sɔngɔ ka nɔgɔn dɔɔni nka a tɛ maa min bolo fewu e ko o ma taa fɔ 100 kɔ ko kumaw olu de bɛ sen na o kama u ye wele da ka welewelemada kɛ min ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa olu bɛ se ka lafiya cogoya min na Fasili Sɛnba o de Laya Jara teliyala ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ min bɛ tali kɛ ayiwa Nouvelle Horizon n'a bɛ fɔ o ma ɲɛdakura olu ka bɔli la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga an bɛ don ni ale ka kunnafoni olu bɛɛ kunnafoni ye yaasa ka se ka walawalali yɛrɛ kɔni ko la min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga la bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ maa dɔ yɛrɛ kɔni y'a fɔ ko waati tɛmɛnlenw na dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ale ni jamana ɲɛmaa u yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye nka kalo 3 o de b'a to kalo 3 o de kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga la ale jamana yɛrɛ kɔni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ka se k'o nɔ labila bari ka d'a kan a yira k'a fɔ ko ale bɛ min ye repos ayiwa force yɛrɛ kɔni na ni o bɛ tali kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ayiwa o sɛgɛnnafiɲɛbɔ min ni a b'o la o kɛra sababu ye min ye Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ka se ka o nɔ labila nin waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlenw na nka kunnafoni minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o b'a fɛ min ye Choguel Kogala Mayiga a kanubaw olu kɔni y'a fɔ k'a la tɛmɛ e ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga a tɛna segin min ye ka na an ka jamana primature yɛrɛ la n'o ye premier ministre yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye nka an bɛ waati min na gɛlɛya min bɛ yen nɔ e ko ayiwa Choguel nali ayiwa a tɛna to ayiwa yɛrɛ kɔni la wa a tɛna to min ye ayiwa hakilinaw kɔni na ten sa wa bari n'i y'a ta siɲɛ fɔlɔ la i bɛna ye k'a fɔ an bɛ waati min na a ka bana yɛrɛ kɔni hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka nɔgɔya da e ko maa caman kɔni ko fari yɛrɛ kɔni a ma jo ten kosɛbɛ ko o bɔ a la bi an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Choguel kɔni a kɛra sababu ye min ye Mali ka bonya ani jamana tɔw fɛ olu kɛra bari ka d'a ka tiɲɛ jalan fɔ a y'o kɛ ka a ka buru jalan ka segin ka taa n'o ye a ka so o min n'a y'o kɛ jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a kɛra sababu ye ayiwa gɛlɛyaba olu kɔni donna jamana na a n'a teri caman yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka o min bɛ sen na maliden dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu t'a fɛ segin ka kow kan tuguni n'i ye a tako 2nan ta Abdoulaye Mayiga kabini ale kɔni nana basigi bɛn ni keleya kɔni o nana dɔɔni hali minnu yɛrɛ kun bɛ yen nɔ olu yɛrɛ fana ye jisuma dɔɔni min ka bɛn ni u ka waati yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye n'o bɛ tali kɛ cadre d'échange la fo ka taa se INTM n'o o ye lafasali tɔn ye ayiwa min bɛ tali kɛ baarabaw laɲini ye minnu ye n'o olu fana kun kan ka kɛ olu fana n'u sera ka don dɔ ye ɛji yɛrɛ kɔni baara ye nka bi a yira k'a fɔ an bɛ waati min na jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa bɛn ni basigi o kana min ye jamanadenw yɛrɛ kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ani jamana ni a teriw olu fana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka k'an to o bɛɛ lajɛlen laɲini na e ko an bɛ waati min na wele o bɛ se ka bila tuguni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ma wa bari ka d'a kan ale ye tiɲɛ jalanfɔla ye ayiwa an bɛ ka taa cogoya min na laɲini ye yaasa anw ni jamana tɔw an bɛ se ka kan kelen fɔ cogoya min na Fasili sɛbɛnna Seyidu Konate fɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la an y'a fɔ n'an bɛ ni sigiw kɛ laadala kuma dɔ la an bɛ n'o o ye kabakow ta waati ni waati ka se ka olu kɔnɔ kumaw ko olu lakali diɲɛ maa ɲɛna ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn halisa bi kabako yɛrɛ kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Umaru Tigana ale ni Jeli Madi Konate kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye ninnu kana bila
a sɔrɔla cogo di min bɛ tali kɛ Mamadu Senparana ayiwa ale kɔni i b'a ye k'a fɔ ye jalaki ta ka bin n'o ye Umaru tigɛna ale ni jeli Mamadi kɔni Kuyate yɛrɛ kɔni kan a sɔrɔla cogo di an bɛ segin a kan octobre kalo tile 2 san 2022 waati min bɛ tali kɛ sifinaka 2 olu yɛrɛ kɔni taara min bɛ a tɔgɔ di Mamadu Senparana yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ Mamadu anw min i ka mobili san n'o ye Toyota Hilux ye ayiwa olu kɔni ye mobili k'a fɔ k'an bɛ taa senajɛ mobili senajɛ de senfɛ olu taara u ma ye ayiwa décembre kalo tile 19 san 2015 o waati de ale ɲɛ b'a ka mobili la ale kɔni ye mobili ka mabɛlɛ fo ka taa se min ye Alexandre Soya Daw ayiwa ale yɛrɛ de tun bɛ mobili kɔnɔ ka taa jɔ a ka da la ten coyi ayiwa min bɛ tali kɛ Mayamugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama ale ye Alexandre Soya ka wele n'o ye kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa selen ye ale y'a jira k'a fɔ ale fana ye mobili k'a san Umaru tigɛna ayiwa o de fɛ Umaru tigɛna fana ko ayiwa min bɛ tɛmɛna ni jeli Mamadi Kuyate de kɔni ka sira ye jeli Mamadi Kuyate ale y'a jira k'a fɔ parking tigi y'ale ayiwa mobili n'a bɛ feere ale yɛrɛ kɔni taara bila a ka parking na mobili santigiw yɛrɛ kɔni filɛ Alexandre Soya fɛ nka mobili sɛbɛnw olu kɔni nana min ye a bɛɛ lajɛlen kɔni dafalen nka min ye suyɛnli kɛ maa min ye mobili suyɛn halisa o tigi o kɔni o de ma se ka dɔn nka kumaw taara ka na kiiri tigilamɔgɔw ayiwa a kan ka lafasa cogoya min na a kan ka latigɛ cogoya min na olu y'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ minnu bɛ tali kɛ Umaru tigɛna ale ni jeli Mamadi Kuyate ni mobili kɔni yera olu de bolo bari ka d'a kan olu ye feerebaga ye nka olu tɛ suyɛnbaga ye o kama kiiri tigilamɔgɔw ko u y'u labila ayiwa ka se ka u kana bila bingali kɔni o ma k'u kan ayiwa ko tɔ n'a kɛra cogoya min na kiiri tigilamɔgɔw mana bila cogoya min na walima ɲininiw mana kɛ ayiwa kunnafoni wɛrɛ minnu mana bɔ a la an na olu fɛnɛ kɛ gafe kunnafoni ye k'a da diɲɛma kulo kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn fɛn de bɛ sɔgɔ anw na ka se ka ja ninnu fɛnɛ cari ayiwa diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen fɛ ka foli kɛ k'a ɲɛsin min ye sabalikɛn ye Ture ma fo ka taa se Salifu Tarawele ale ni ayiwa Kalu Ture ale Siriki Ture ka bɛɛ fo Maki Kan k'a fɔ min bɛ tali kɛ Usumani Kan ka se ka ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ fo Aja Ture k'a fɛnɛ fo min bɛ tali kɛ Dramane Dramé an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo baarakɛ ɲɔgɔn cɛman na musoman ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kanja an ka foli o bɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ yɔrɔ la an b'a fɔ wasalamu